Nin ye cɛya fura yɛrɛ yɛrɛ de ye. Cɛya fura telima Ala ka kuranɛ kɔnɔ. Maa min bɛ yen k'a cɛya fanga ka dɔgɔ, a ka teli dilan na, u b'a fɔ a ma ko dunukɔrɔninya. O bɛ mɔgɔ min na, walima kurusijala lagisi bɛ mɔgɔ min na, nin y'ale fura telima de ye. Bilahi i tɛ nin kɛ siɲɛ 2 f'i ka jɔyɔrɔ ye. Taa kana tɛ na dɛ, n'i ye nin kɔrɔbɔ dɔrɔn a bɛ kɛ. I b'i jija nin kuranɛ aya in, fa'inuni bikuwatin, n bɛ segin a kan, fa'inuni bikuwatin, i b'a sɛbɛn 111. A laban waaw min filɛ, i b'i tɔgɔ don ye an'i ka laɲini, i b'a nasi bɔ. N'i y'a nasi bɔ, i bɛ di nɔnɔ ɲini, i bɛ nasi in dɔ kɛ di nɔnɔ na k'a ɲagami ɲɔgɔn na, i bɛ to k'o di min. O tuma i bɛ tila ka situlu ɲini tuguni, i bɛ nasi in dɔɔnin kɛ situlu la, i b'a ɲagami ni o ye kosɛbɛ kosɛbɛ, i bɛ to k'o mɔ a la. Wallahi n kalina Ala la, cɛ o cɛ ye nin kɛ, i b'i yɛrɛ sɔrɔ. Ninnu ye kabako de ye Ala ka kuranɛ kɔnɔ. Ne y'a f'i ye, adamaden ni tɔɔrɔ o tɔɔrɔ y'i sɔrɔ, a bɛɛ solution bɛ Ala ka kuranɛ kɔnɔ. I mago bɛ hɛrɛ o hɛrɛ la, a bɛɛ solution bɛ Ala ka kuranɛ kɔnɔ. O de la ne ye sura 1 d'i ma, Iza wakati sura don. Nafolo telima i b'i fɛ k'a sɔrɔ karabali la, teliya la, k'a sɔrɔ i ma don Ala tanamako la, i ma baara jugu kɛ, i ma sitanɛ baara kɛ, bilahi Iza wakati de b'a kɛ. A saraka o ye sɛ jɛma den 3 de ye. Nka baara in yɛrɛ an b'a kɛ mɔgɔw ye 30,000, nka i bɛ se ka 15,000 sara fɔlɔ, avance 15,000 sara fɔlɔ, ani i ka sɛsɔngɔ 1,800. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ i b'i ka wari tɔ sara. I bɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, i bɛ quartier o quartier, bɛɛ bɛ se ka Iza wakati baara kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. Ala deli jɛlen don, kuranɛ sura jɛlen don, nɔgɔ t'a la, conséquence t'a la, tɔɔrɔ t'a kɔfɛ, dekun t'a kɔfɛ, wa n'i y'a kɛ bilahi Ala bɛ sɔn, a b'i sɔn nafolo la. Bamafɛn dɔw bɛ yen olu tɛ kɔrɔbɛ dɛ, n'i y'olu kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ. Ala deli kun fɔ ya kunu dɔw bɛ yen, wallahi n'i ye n ko fɔ Ala ye ni o tɔgɔw ye, Ala bɛ sɔn a b'i laminɛ. O dɔ ye Iza wakati de ye. Mais moriden caman bɛ kuma kan, u t'a sidɔn de. Ne y'a f'i ye Iza wakati, bilahi a jaabila ne bolo wa n b'a sidɔn. Ne y'a kala k'a dɔn, o de la ne bɛ kuma kan. Ne t'i foyi fɔ Ala ka jɔnw ye min dɔnni t'i yɔrɔ. Kana siga o la dɛ. Dɔnni dan ye n bɛ se nin na. I bɛ se min na, o jira mɔgɔw la, mais i tɛ se min na o to yen. I y'a faamuya? N tɛ nin dɔn, o ye dɔnni dɔ ye. Wallahi ne bɛ kuma fɛn o fɛn kan, ko a ye nin kɛ, a ye nin kɛ, o y'a jira ne yɛrɛ y'o kɔrɔbɔ, ne y'a kɔrɔbɔ k'a ban pewu, o de la ne b'a di Ala ka jɔnw ma. I y'a faamu? Mais fɛn o fɛn bɛ yen, c'est à dire mɔgɔw ye moriya kɛ fɛn dɔ ye, o tɛ quoi. Fiyejala caman b'i bolo, a fɔli ye n'i ye nin kɛ tan nin bɛ nin kɛ, n'i ye nin kɛ tan nin bɛ nin kɛ, o caman sɛbɛnlen don fiye ka e bolo, ka bali k'o di mɔgɔw ma ten dɔrɔn, n'a ye nin kɛ tan a bɛ kɛ tan, k'a sɔrɔ e yɛrɛ m'a kɔrɔbɔ, o de ka ca an ka moriya la bi. Mais o tɛ moriya ye dɛ, moriya ye min ye, ni Ala tɔgɔ b'i bolo, i k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ k'a cɛ ni nkalon dɔn, ka sɔrɔ k'a baara mɔgɔw ye, a ka jaabi adamadenw ye, a bɛ fɔ o de ma ko moriya. I y'a faamuya? Mais o de ye an ka bi moriw jɛ. O la an b'a ɲini Ala fɛ, maa min ka sababu bɛ an bolo, yarabi Ala k'o tigi ɲɛsin an ma. Mais maa o maa ka sababu t'an bolo, Ala ka n'o tigi tulo don kumakan in na. Ala k'o kɛ Alaya kama, sɔli ala rasuli. N y'a f'i ye cogoya min na, o cogo kelen don. Iza wakati baara, ale ye 30,000 de ye. Nka i bɛ se ka 15,000 sara fɔlɔ, ani ka sɛsɔngɔ 1,800. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i b'i ka wari tɔ sara. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ jamana o jamana, dugu o dugu, i bɛ se ka Iza wakati baara kɛ. I dan ye k'an wele an ka téléphone numéro la. N'i ye weleli kɛ o la, ni Ala sɔnna, i ni garibukɛ yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O téléphone numéro, o y'an ka numéro kelen yɛrɛ de ye. O de ye +223
72 24 02 98. N'i ye weleli kɛ nin numéro in na, ni Ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O la an bɛ dugawu kɛ an lamɛnbaaw ye. Maa o maa b'i ka garibukɛ lamɛn nin waati in na, an b'a ɲini Ala fɛ. Ni hami gɛlɛ bɛ maa min na, yarabi Ala k'o tigi ka hami wuli. Ni tɔɔrɔ bɛ maa min kan, yarabi Ala k'o tigi ka hami wuli. Ni gɛlɛya bɛ mɔgɔ min na, yarabi Ala k'o tigi ka gɛlɛya wuli. Ala k'o kɛ Alaya kama, kira yɛrɛ kanu kosɔn. Sɔli ala Muhammadal Mustafa wa sallim wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.